maa minnu tun kamana ganin bɛ aw ka minɛnw nacogo ɲuman na ka bɔ jamana kɔ kan ka na an ka jamana kɔnɔna la o hami n'o jɔrɔ banna sabu so barikama maaw nana don aw jigi kɔrɔ ka se ka o baara kɛ a kɛcogo ɲuman na so barikama ye cakɛda ye min ka baara bɛnnen bɛ ka aw ka minɛnw ta ka bɔ jamana kɔ kan ka na n'a ye an ka jamana kɔnɔna la ka sɔrɔ baasi fosi ma aw ka minɛnw sɔrɔ duguma sira fɛ jikan sira fɛ fo ka taa se sanfɛ sira ma wa u ka baara bɛnnen tɛ o dɔrɔn ma u bɛ transit baaraw kɛ logistique manutention fo ka taga se terrain feereli ani soko ɲɛnabɔli commerce général u bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen na aw maa minnu bɛ ko aw mago bɛ so barikama maaw la aw bɛ se ka wuli ka u sɛgɛrɛ Amdalaikaw fɛ yen nɔ u bɛ immeuble Seku Tarawele la Kati taga sira la u ni pharmacie luxe beauté Bouakar Keita u man jan ɲɔgɔn na walima ni taama ka gɛlɛn aw minnu ma aw bɛ se ka u to aw sigiyɔrɔ la ka u wele nɛgɛjuru sira la 65 50 27 45 nanzarakan na 65 50 27 45 u ka nimero sabanan fana bɛ yen ni o ye 62 08 84 72 nanzarakan na 62 08 84 72 a y'aw jigi kɛ so barikama ye a tɛ fɔ aw jigi kɔ. Bi alamisa ye avril kalo tile 9 san 2026 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso mandi la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye an bɛ aw ladɔnniya ko ni aw ka kunnafoni wagati seli. Bakuruba kunnafoniw na an ka jamana kɔnɔna ko minisiri ni lasigiden minnu ye lajɛrɛ kɛ an da bɛna don o la fo ka taga se minisiriso min ka baara bɛnnen bɛ logement sociaux dili ko ma o ye logement sociaux 202 min dili bɔ a ma an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na kɔkan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma aw bisimila. Alamsado avril kalo tile 2 san 2026 an ka jamana kɔnɔna ko minisiri ni o ye général de brigade Isa Usmani Kulibali ni ale y'an ka gouvernement ka kuma lasebaga fana ye ale ni jamana damadama lasigidenw ye ɲɔgɔn ye ni o dɔ ye Amérique fo ka taga se Allemagne Sénégal ani min ye Nations Unies maaw ka représentant du Fonds pour l'enfance ani fo ka taga se ONU Femmes maaw ka représentante résidente ye ɲɔgɔn ye min kɔnɔna la u ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase a ma a ye jɔyɔrɔba min sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna la ani ɲɔgɔn ye min fɛnɛ kɔnɔna la u kumana kosɛbɛ donna nataw la u bɛna baara kɛ sira minnu fɛ ni o dɔ ye jamana ɲɛmaw n'u ka jamanadenw bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na cogoya min na min ye décentralisation ye ka a la baara ka ɲɛ yaasa donna nataw la a bɛ se ka yiriwa sabati jamana kɔnɔ ani ka bɛn ka o sabati an ka jamana kɔnɔna la min ye an ka général de brigade Usmani Kulibali ye ale ye a jira ko an ka jamana la bɛnnen bɛ sanga ni wagati ka baara kɛ ni maa bɛɛ lajɛlen maa minnu bɛ ni u ka baara nafa ka bon an ka jamana ma ani maa minnu ye ɲɔgɔn ye olu fana y'a jira ko olu la bɛnnen bɛ ka département dɛmɛ yaasa baara minnu bolodalen bɛ u bolo ka o lawaleya jamanadenw ka lafiya kama. Minisiriso min ka baara bɛnnen bɛ logement sociaux dili la an ka jamana kɔnɔna la olu ye sariya kura bɔ k'a yira ko min ye logement sociaux 202 o dili bɔra a ma ka sababuya kɛ maa minnu ni a tun dira olu ma ko u ma a sariya labato ni o ye sɛbɛnfura minnu ɲinina u fɛ ani u kun kan ka nafolo kasabi minnu sara u ma se ka o sara wagati bɛnnen kɔnɔna la sabu u y'a jira ko kabini avril kalo tile 27 san 2022 ko liste définitive bɔra maa minnu bɛ n'u ta ye logement sociaux ye ko u ye makɔnɔni kɛ san 3 nka hali sisan an bɛ wagati min na ko bibi na u ma se ka u yɛrɛ bila sariya kɔnɔna la donna nataw la u bɛna fɛɛrɛ bila sen ka yaasa ka se ka maakura wɛrɛw ka olu suganti ka ni logement sociaux ninnu di u ma minnu bɛ se ka a sara ani ka na ni sɛbɛnfura ninnu ye wa u ye a jira fana sabula min ye collectif dɔw ye olu kun y'a jira ko u kelen bɛ ka notification minɛ k'a to u bolo u ye a jira ko ka notification bɛ di a ma k'a sɔrɔ maa min ye a yɛrɛ bila sariya kɔnɔna la n'i ma bila sariya kɔnɔna la ko notification fosi tɛ se ka di i ma ka i yamaruya k'a fɔ ko i ta ye logement sociaux ye
wa ko maa o maa de bɛ yen n'a sɔrɔ ni i yɛlɛmara walima i ye baara dɔ kɛ logement sociaux kɔnɔ ka sɔrɔ i ma notification sɔrɔ k'i k'a bila i kunna ko i ka baara kɛra a ma kɛ sariya kɔnɔna la o hukumu kɔnɔ u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa a baaraw bɛ se ka kɛ cogoya min na jɛlenya kɔnɔna la ani jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na. Union des ambassadeurs ka anniversaire ta ko duruna kɛra sibiri avril kalo tile 4 san 2026 Radisson collection kɔnɔna la anniversaire min kɛnɛ kan min ye gouvernement maaw fo ka taga se kɛnyɛrɛye cakɛdaw ani diplomate de carrière caman tun bɛ a kɛnɛ kan UDA ɲɛma ni o ye monsieur Jajɛ Sumare ye ale tun bɛ kɛnɛ kan ale ye a da don u ka jɛkulu in ka baara bolodaliw na u ye minnu bila sen kan don tɛmɛnenw na ani fana baara min bɛ bolodalen bɛ u bolo don nataw la ni o ye seginso ka bɛn san 2028 ma yaasa u bɛ se ka o lawaleya cogoya min na a y'a jira ko u ka ni seginso in kɔnɔna la u kɛlen bɛ ka baara sen saba de boloda min ni an ka jamanaden minnu bɛ jamana kɔ kan u bɛ se ka baara kɛ cogoya min na an ka jamana kɔnɔna la ni sifinnakaw ye minnu bɛ yen nɔ ni baara ɲɔdɔn bɛ u la ani u kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ dɔw bila sen ka don nataw la yaasa hakilina min bɛ an ka jamanaden minnu bɛ kɔ kan u bɛ se ka lawaleya an ka jamana ka yiriwa ta fanfɛla la cogoya min na wa fana u ye a jira ko don tɛmɛnenw na min ye maliyɛn sifinnaka 200 olu ye kalansen sɔrɔ baara ta fanfɛla la ala ni Union européenne maaw ka dɛmɛ sababuya la u ye minnu bila sen kan yaasa min ye ni sifinnaka ninnu ye u bɛ se ka u jɔyɔrɔ fa jamana ka sɔrɔ yiriwako ta fanfɛla la cogoya min na a kɛnɛ kan min ye Union européenne ka ɲɛmaa ye Mali kɔnɔna la ni o ye monsieur Olivier Lefaye ye ale ye folikan kɛrɛnkɛrɛn lase jɛkulu in ma sabu ale y'a jira ko baara min bolodalen bɛ u bolo ni o ye u ka seginso ka bɛn san 2028 ma ko o ye hakilina ɲumanba de hakilina min ni a bɛna na yiriwa sabati jamana kɔnɔna la ala ni an ka jamanaden minnu bɛ jamana kɔ kan u ka dɛmɛ sababuya la hukumu kɔnɔna fɛnɛ na a y'a jira ko a bɛna kɛ sɔrɔ yiriwa sira dɔ ye ka ɲɛsin sifinnakaw ma minnu yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔna la wa ko nin baara in bɛɛ lajɛlen bɛna na kɛ olu ni UDA ka bolodi ɲɔgɔnma de kɔnɔna la Union des ambassadeurs maaw san 5 kɔnɔna la u y'a jira ko u sera ka baara belebelew kɛ sabu u kɛra pɔn ye an ka maliden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ani minnu yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔna la yan nɔ yaasa u fɛnɛ bɛ se k'u jeni yɔrɔ fi cogoya min na jamana ka sɔrɔ yiriwa ta fanfɛla la hali ka sɔrɔ u tɛ jamana kɔnɔna la. Tarata don avril kalo tile 7 san 2026 an ka ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale CEM Abdoulaye Diop ni organisation internationale du travail OIT monsieur Gilbert F. Ongbo ni ale ni jɛkulu in ɲɛmaa ye olu ye ɲɔgɔn ye kɛ u ka ni ɲɔgɔn ye bolila fɛn min kɔnɔ o de ye bolodi ɲɔgɔnma min bɛ an ka jamana ani agence onusienne ni ɲɔgɔn cɛ yaasa u bɛ se ka hakilina falenfalenw bila sen kan cogoya min na min ye justice sociale ye o baaraw bɛ se ka waleya cogoya min an ka jamana kɔnɔna la ani baara kɛcogo ɲuman jamana kɔnɔna la o bɛ se ka kɛ cogoya min na u ye hakilina falenfalenw kɛ baarasenw kan don nataw la u bɛna minnu bila sen kan jamana yɛrɛ ka sɔrɔ yiriwa kama ani sifinnakaw fɛnɛ bɛ se cogoya min na ka a tɔnɔmabɔ ka u jɔyɔrɔ fin jamana ka yiriwa la u ka hakilina falenfalenw kɔnɔna la u ye a jira ko fɛɛrɛw bɛɛ kelen-kelenna bɛna bila sen kan jamana in kɔnɔna la jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafasɔrɔ sira sɔrɔ cogoya min na jamana yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogoya min na ani fana baaraw bɛ se ka bila sen kan an ka jamana kɔnɔna la cogoya min na ani u ka ni lajɛlen sen fɛ min ye an ka minisiri ye a ye a ɲini OIT fɛ k'u ka fɛɛrɛw bila sen kan u bɛ mandat min di u ka maaw ma jamana in kɔnɔna la u ka se ka o jateminɛ cogoya min na baaraw bɛ se ka kɛ hakɛcogo ɲuman na ani OIT ɲɛma ka nin taama in fɛnɛ nin b'a jira an ka jamana ɲɛmaaw bɛ fɛ ka fɛɛrɛ min bila sen kan ni o ye ka baara sugu ka o jɔ jamana kɔnɔna la yaasa min y'an ka jamana ye a bɛ se ka yiriwa cogoya min ani sifinnakaw yɛrɛ fɛnɛ bɛ se ka bɔ sigiso la ka baara dɔ kɛ u yɛrɛ ye.
Yasa an ka kungo kɔnɔ yiriw bɛ se ka kisi tigɛli ma ka kɛ lɔgɔ ani charbon ye cogoya min na. Fondation Santé Environnement ni Ministère de l'Environnement, de l'Assainissement et du Développement durable ka boli ni ɲɔgɔnma kɔnɔna la. U ye tile 2 atelier labɛn Bamakɔ kɔnɔna la yan nɔ lajɛrɛ min kɛnɛ kan min ye kodɔnna caman fo ka taga se an ka société civile ma. Olu caman tun bɛ a kɛnɛ kan yasa u bɛ se ka hakilina falen falenw kɛ yiritigɛ kɔlɔlɔ la an ka ɲɛnamayaw la ani fana a bɛ se ka dekun min na se an yɛrɛ ka kɛnɛya ma ka ɲɛfɔli kɛ o la sabula u ye a jira ko an ka jamana kɔnɔna la min ye guwa caman de bɛ olu bɛ baara kɛ charbon walima lɔgɔ la wa fana a jira la ko an ka kungo kɔnɔ yiri minnu bɛ ka tigɛ kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ an ka kɛnɛyaw ma sabu u bɛ jenini minnu kɛ a sisiw bɛ se ka dankari kɛ an ka kɛnɛya la o hukumu kɔnɔna la u ye a jira ko u bɛna fɛɛrɛw bila sen kan yasa min ye an ka nɔgɔ dingɛw ye olu bɛ se ka bayɛlɛma cogoya min na an ka baara kɛ ni a ye donna nataw la ka kɛ baara in yɛrɛ nafa kama min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye olu ye a jira ko u bɛna u dɛmɛ yasa ni hakilina min bɛ u la u bɛ se ka a lawaleya sabula u y'a jira ko an bɛ wagati min na i ko bibi na kɛnɛya ye fɛn ye wari tɛ se ka fɛn min sa wa a sera tentɔ an ka fɛɛrɛ kuraw bila sen kan yasa an ka kungo kɔnɔnaw bɛ se ka kisi ani an yɛrɛ ka kɛnɛya bɛ se ka matarafa cogoya min na saniya wale kɔnɔna la. Samiya kunbɛnni baara hukumu kɔnɔna la min ye comité interministériel de gestion des crises et catastrophes maaw ye u ka lajɛrɛ fɔlɔ kɛ primature kɔnɔna la lajɛrɛ min kɛnɛ kan u kelen bɛ ka sɛbɛnfura min bila sen kan ni u kelen bɛ ka baara minnu boloda ka bɛn san 2026 ma u ye o jira an ka premier ministre la u ka ɲina san 2026 baara bolodalen kɔnɔna la u y'a jira k'u kelen bɛ ka sefa wari miliyari 4 de labɛn a ko kama yasa baara minnu bolodalen b'u bolo u bɛ se ka olu bila sen kan cogoya min na u ka nin sɛbɛnfura in kɔnɔna la u y'a jira k'u kelen bɛ ka fɛɛrɛw bila sen kan yasa ni ji ye tiɲɛni don maa min kunna ka dɛmɛ don o ma teliya la ani o kɔfɛ fana ka fɛɛrɛw bila sen kan ka jamanadenw kunnafoni ji bɛ se ka kɔlɔlɔ min lase an ka ɲɛnamaya ma ani ka kit d'urgence ka o di maaw ma ji bɛna tiɲɛni don maa minnu kunna ani fana ka fɛɛrɛw bila sen kan k'u lase yɔrɔ la u bɛ se ka lakana sɔrɔ yɔrɔ minnu na ani min ye an ka kalanso minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ jidakolow la fɛɛrɛ bɛ se ka bila sen kan cogoya min na ji kana kɛ sababu ye ka yenkaw ka olu bali u ka kalanw na walima ka degun lase u ma ani ko u kelen bɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan yasa min ye an ka jidakolow ye olu bɛ se ka lasaniya cogoya min na ani maa minnu kelen bɛ ka sigi a yɔrɔ kɛ u daga yɔrɔ ye olu bɛ se ka wuli ka bɔ ye cogoya min na u y'a jira ko kɔ minnu bɛ an fɛ yan nɔ ni o ye kɔ 11 ye u ka baara bolodalen kɔnɔna la u sera ka 5 kɔdakolo 5 maaw lawuli minnu bɛ yen nɔ n'u kun kelen bɛ ka yen kɛ u daga yɔrɔ ye yasa cogoya min na baara min kalifalen b'u bolo ɲinan san 2026 kɔnɔna la u bɛ se ka olu lawaleya wa u y'a jira fana ko u kelen bɛ ka saniya walew matarafa an ka kɔdakolo fo ka taga se an ka dingɛ kɔnɔnaw ma yasa ɲina ji tiɲɛni fanga o bɛ se ka dɔgɔya cogoya min yasa ji tiɲɛni kana na u ta u tɛgɛ ma u ye a jira ko kalo kɔnɔna la u bɛna na ɲɔgɔn ye siɲɛ 2 ka hakilina falen falenw kɛ yasa cogoya min na jamanadenw bɛ se ka lakana samiya wagati la. Yasa an ka finitigilakaw ka lakana baara bɛ se ka sabati u bolo cogoya min na tarata don avril kalo tile 7 san 2026 direction du matériel des hydrocarbures et du transport des armées kɔnɔna la an ka finitigilakaw ye moto caman sɔrɔ ka bɔ an ka jamana ɲɛmaaw yɔrɔ yasa u ka baara u bɛ se ka kɛ cogoya min na lafiya kɔnɔna la nin kɛnɛ kan min y'an ka chef d'état-major général des armées et général de division Umar Jara fo ka taga se DMHTA directeur adjoint colonel-major Musa Deme ani finitigilakaw ka ɲɛma caman tun bɛ a kɛnɛ kan min ye groupement GTA Sabusire maaw olu ye moto 180 fo ka taga se Bambuguci ani GTA Tata olu bɛɛ lajɛlen moto 180 ɲɔgɔnna sɔrɔ min ye SGTA ɲani fo ka taga se escadron jamajigi escadron fangajigi fo ka taga se escadron hɔrɔnma olu ye moto 55 sɔrɔ yasa lakana baara min ni o kalifalen bɛ u ma u bɛ se ka o lawaleya cogoya min na hɛrɛ kɔnɔna la jamanadenw bɛ se ka lafiya cogoya min na banbanci wale dan bɛ se ka sigi o la jamana in yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na.
État-major général des armées bɔra ka laseli kɛ k'a jira ko kabiri avril kalo tile fɔlɔ ka taa bila tile 3 la san 2026 an ka finitigilakaw ye wulikajɔ bila sen ka Tɔnbɔkutu marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Binta Gungu Lerneb fo ka taga se Arazalima kɔnɔna ma an ka finitigilakaw ye wulikajɔ bila sen ka tatugu bamaci wale tigilamɔgɔw la ka u ka maa caman faga hani fana kɛra sababu ye an ka finitigilakaw ye tɛgɛ kɛ kɛlɛkɛminɛn caman ani u ye mobili 2 yɛrɛ sɔrɔ ni o ye camion 2 ye minnu tun falen bɛ moto sanili la ani fana min ye kunnafoni di minɛnw ye u ye o caman fana sɔrɔ u ka nin wulikajɔ in senfɛ ani fana san 2018 kɛlɛ min kɛra ni o ye sunpi kɛlɛ ye ni an ka finitigilakaw ka bolimafɛn dɔ kun suyɛnna bamaci wale tigilamɔgɔw fɛ an ka finitigilakaw ka nin wulikajɔ in kɛra sababu ye ka se ka tɛgɛ kɛ o bolimafɛn na état-major général ko k'a b'a ka cɛdenw fo u ka baara ɲɛdɔn na wa fana ko jamanadenw k'u hakili latigɛ lakana baara min kalifalen bɛ u la u bɛna a baara kɛ fo ka taga se u se la. Ka kɛɲɛ ni an ka jamanakuntigi général d'armée Asimi Goïta ka laɲiniw ye ni o ye ka jibon di maliyɛnden bɛɛ kelen kelenna ma ni o baaraw ɲɛ minɛlen bɛ monsieur Agib Dambele fɛ ni ale ye conseiller spécial du président de la transition ye an ka sigida 6nan maaw ni o ye Banakabugu ani Yirimajɔkaw ye jibon 2 sɔrɔ ka bɔ an ka jamanakuntigi ka dɛmɛ sababuya la tarata don avril kalo tile 7 san 2026 min ye Banakobugukaw ye olu ka jiboso dira u ma u ka kalansoba kɔnɔna la a ko kɛra nisɔndiyaba ye sabula min ye u ka dugutigilakaw ye fo ka taga se kalanso in ɲɛma ni a kalandenw ni yen sigibagaw bɔra ka u ka nisɔndiya jira a ko la min ye Yirimajɔ zɛrinikaw ye olu ta jɔra u ka misiri kɔnɔna la kɛnɛ min ka min ye silamɛw ye olu fana ye u ka nisɔndiya jira ani u ka dugutigilakaw a kɛnɛ kan min ye monsieur Agib Dambele ye a ye kuma ta k'a jira ko don tɛmɛnenw na an ka jamana ɲɛmaa ye kuma min fɔ ni o ye ko a ye sifinaka ye baara min kalifalen bɛ a la n'a ma se ka kɛ o b'a jira ko Mali ye sifinaka bɛɛ lajɛlen de ye dɛsɛra o hukumu kɔnɔna la ni jibo min dilen filɛ a y'a ɲini yen sigibagaw fɛ ko u k'u janto a la yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a tɔnɔmabɔ cogoya min na ani a ka nin taama in senfɛ a ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin sifinnakaw ma minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ ka ɲɛnaminimafɛnw ta ka u yɛrɛ tiɲɛ ko kɔlɔlɔ belebele de bɛ a la an ka ɲɛnamaya kɔnɔna la wa a y'a jira ko nin jiboso minnu dilen filɛ nin ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Banankabugu kɔnɔna la u ka kalandenw ma ko a kun tɛ dɔwɛrɛ sabula min ye ni sifinnaka ninnu ye olu de ye donnɔ maakɔrɔw ye olu de ye jamana in siniɲɛsigi ye a nafa ka bon kosɛbɛ ka jibon di u ma yaasa donna nataw la u fɛnɛ bɛ se ka jamana jigi fa cogoya min na wa a ye a jira ko u ka baara ɲɛsinnen bɛ kalanso fo ka taga se an ka kɛnɛyaso ani an ka batokɛyɔrɔw ma nka ko donna nataw la a bɛ u ka laɲini na yaasa ka jibon di Mali yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na yaasa jiko fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ u la cogoya min na. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Côte d'Ivoire kɔnɔna la kabini ni san 2000 an ka jagokɛlabaw tun bɛ sɛbɛnfura min dira ni o ye visa de représentation des douaniers ye yaasa u ka jagokɛminɛnw bɛ se ka bɔ Côte d'Ivoire ka na an ka jamana kɔnɔna la walima Burkina Faso kɔnɔna la Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaaw ye sariya kura ta marisi kalo tile 31 san 2026 ka o sɛbɛnfura yirali ka wuli ka bɔ yen nɔ ka nɔrɔ bila ni bɔlɔlɔsira bilali ye sen kan yaasa baara bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na o bɔlɔlɔsira in fɛ u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa jagokɛminɛn minnu bɛ bɔ Côte d'Ivoire kɔnɔna la ka na Mali walima Burkina Faso kɔnɔna la olu bɛ se ka dɔn cogoya min na ani fana nafolo kasabi minnu kan ka ta don a ko la ka se ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan a baara ka kɛ jɛlenya ni teliya kɔnɔna ani lafiya kɔnɔna la yaasa cogoya min na an ka jagokɛlaw u bɛ se ka lafiya sɔrɔ o hukumu kɔnɔna la min ye douane ɲɛmaayaso ye k'u bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maa o maa de bɛ yen ni sariya kura min talen filɛ n'i ma a labato i ni ɲangini min ka kan o bɛna ta ka da i kan. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibirabakɛbagaw fo sabu jɔyɔrɔ ka bɔ an ka baara in na an bɛ so barikama logistique transit maaw fo olu minnu kelen bɛ k'an dɛmɛ yaasa an bɛ se ka kunnafoni di aw ma sanga ani wagati ni Ala ma an ka jɔnya jɔ an na an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ don wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran.